Ayiwa nin ye an terikɛ Ali ka devoir laban ye an bɛna a dɛmɛ komi n b'a dɔn Addison diyara an bɛɛ ye an bɛ ka dege dɔɔni dɔɔni Addison na an bɛ ka Ali fana dɛmɛ a ka devoir la sisan nin y'a ka devoir laban ye komi an b'a dɔn Ali bɛ se compteli la sisan a ka compteli ninnu laban point d'interrogation de bɛ yen point d'interrogation tɛ fosi ye u b'a fɔ ko o tɛ fosi ye k'a fɔ ko jaabi i ka jaabi di n'i mana chiffre fila faralen ɲɔgɔn kan ka point d'interrogation ye a kɔfɛla la o kɔrɔ jaabi de kan ka di yɔrɔ la i bɛna ye calcul ninnu na donc maître ye o fara a kan pour que an bɛna nin devoir kɛ sans avec la tête sans machine à calculer aussi donc an bɛna Ali dɛmɛ nin y'an ka dɛmɛ laban Ali ma dɛ ayiwa an bɛna jija n'an fana n'an ma se an bɛ se ka segin ni video fana kan ayiwa filɛ 3 plus 0 saba i mana dɔrɔmɛ fu fara o kan o ye joli ye point d'interrogation o ye saba ye o ye 3 ye o jaabi ye 7 ye ayiwa question wɛrɛ filɛ nin ye 7 i mana 1 fara a kan 3 plus 1 o jaabi ye joli ye o ye 4 ye o ye 4 ye 4 n'o bɔra yen 7 i mana 2 fara a kan 3 plus 2 égale question point d'interrogation o ye 5 ye 5 o jaabi ye 5 ye 5 7 i mana 7 wɛrɛ fara o kan i mana point d'interrogation ye o jaabi ye 6 ye 6 o ye 6 ye 6 de 6 ye ayiwa 7 i mana 4 fara a kan point d'interrogation 3 plus 4 o ye 7 ye 7 o ye 7 ye 7 3 plus 5 point d'interrogation 7 i mana 5 fara a kan o joli ye 8 o de ye 8 ye 8 3 plus 6 égale 7 i mana 6 fara a kan o ye joli ye o tɛ 9 ye 9 de bɛ fɔ o ma ko 9 donc problème wɛrɛ filɛ 7 i mana 7 fara a kan o ye joli ye o tɛ 10 ye wa donc 10 tubabukan na a bɛ fɔ o de ma 10 ayiwa ni nin teliyara joona i bɛ se ka segin ka siɲɛ 3 pour que i k'a faamuya kosɛbɛ yɛrɛ i bɛ se ka video fana poser k'i tɛgɛ denkɔni compter sisan a bɛ komi e sera compteli la dɛ i bɛna i ba n'i fa ninnu dɛmɛ u ka wari compteli la i bɛna nasɔngɔ jatew ye ayiwa n bɛna nin video nin ye nin laban ye Addison laban ye sisan k'an bɛn video wɛrɛ